ko ni mɔgɔ min ni nana fajiri la e bɛna misiri la wagati min y'a sɔrɔ salatu bɔla b'a kɛ ka salatu bɔ e jɔra ka salatu bɔla ka sali wele la ka jaabi sali wele la sali wele bannen kɔfɛ i bɛ misiri fɔli arakan fila de kɛ fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ arakatala fajiri kɛ wa an ye nin fɔ ka tɛmɛ derisu in kɔnɔ yɛrɛ yan iriyadu salihuna derisu la an y'a fɔ ka tɛmɛ ni kɔni nana salatu bɔ wagati arakatali fajiri kɛ dɔrɔn o y'i wasa ka bɔ misiri fɔli ma parce que tiden ko ni donna misiri la ko i kana sigi fo i ka arakan fila de sali warakan fula kɛra farada ye sawa warakan fula i bɛnna farada de ma warakan fula kɛra ka taa fajiri ni kɔni arakan fula sali kaba misiri fɔli wɛrɛ t'i la arakatal fajiri arakan fula dɔrɔn sali o ye wasa misiri arakan fula fɔli wɛrɛ tɛ an kana ye bon ko ni e bɛ wa sali fana tɛmɛna e bolo lasara waati ni e b'a fɛ ka sali fana lasara sali kɔrɔta bɛ fila bɛɛ la i bɛ sali kɔrɔta fila bɛɛ la i bɛ sali kɔrɔta ni ye cɛ ye i bɛ sali kɔrɔta sali fana la i b'a sali ni sali fana banna ye salamu bila i bɛ sali kɔrɔta lasara fana ye i b'a sali ciren ye jamu min kɛ arafa bi ajani wahidi wa iqamatayn a y'a kɛ sali wele kɛlɛ ani sali kɔrɔta fila a ye jamu min kɛ Muzdalifata o cogo kelen de don sali wele kɛlɛ ani sali kɔrɔta fila donc u ye sali kɔrɔta a ye futuri sali futuri bannen ye sali kɔrɔta a ye safo sali i bɛ sali kɔrɔta fila bɛɛ la de bon i kan ka wiridi min kɛ sali lagasara kɔfɛ iridiw dɔrɔn u b'i wasa fula bɛɛ ma bon ko muso dɔ ka ɲininkali don ko mɔgɔw dɔ denmisɛnninlamaw dɔ n'u bɛ kutuba kalan na u ka misiriw kɔnɔ bon k'u b'a fɔ kutuba kɔnɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ale kɔni mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛna sali misiri kɔnɔ jama la ko hali n'i kɛra dutigi de n'i sara ko ale tɛ sali kan k'o fɔli bɛ cogo di bon n'a y'a sɔrɔ a tigi y'a fɔ pour bagabagalikan de mɔgɔw kana sali misiri la mais o t'a bali ni mɔgɔ min fatura a bɛ salla kan baasi t'o la u bɛ komi ka mɔgɔw lasu kana misiri la mais n'a y'a sɔrɔ a tigi bɛ min fɔ de b'a dusukun na ni sara ni kɔni tɛna sali misiri kɔnɔ tɛ sali kan o ye dantɛmɛ mɔgɔ min tɛna sali misiri kɔnɔ mais a bɛ a sabatilen don bɛɛ bolo a bɛ sali la ka so kɔnɔ silama de don a ye misiri sali min to ye a ye o de wajibi to o junubu b'a ni ala cɛ mais n'a fatura an b'a ko ka kasan kan bɛ salla ka de o t'a bali ko an tɛ salla ka ko parce que a tɛna sali misiri la donc o tɛ bɛn alimami k'o kɛ donc o ye bosi alimami ta ye min ye hari a fɔlen ka min fɔ bagabagali la an ko ni bagabagali n'a tɛ a ka akida kɔnɔ ou bien n'a a t'a kɛ k'a kɛ a y'a kɛ pour u kana de o yɛrɛ sira bɛ se ka d'a ma dɔɔni o yɔrɔ la mais hari o yɛrɛ a ɲuman mɔgɔ kana o ka ninnu fɔ e ye alimami de e ye dɔɔnikɛbaga de e bɛ nɛsi hali ni kɔnɔnadiya min ni waleli cogo ɲuman min k'u la pour u kana misiri la ani dalilaw ye kɛlɛna sali dalilaw ye mun fɔ a la ni mɔgɔ min tɛna sali misiri la dalilaw ye mun fɔ o la da o la o de ka ɲi an fɔlen ka bɔ dantɛmɛ na kana dantɛmɛ a nana Abdulahi bun Masudu ka hadisa la a ko olu sɛbɛw bɛ bɔlɔ olu y'a jate minɛ mɔgɔ si tɛ to jama sali kɔfɛ cɛ ye baaligu ni ujura t'i la fo munafaki mɔgɔ min ka munafakiya dɔɔnen don i bɛ se ka ninnu na ɲɔgɔnna fɔ hadisaw la hadisa minnu nana
kamugol la su kata jama sallima hani samunun nana kankarimada mugo min kelebe salli itina salli jama sallila ibe ulufu kutubala ube ni tara ne shake minye ibe ulufu wasaka ke ola ne kanata kuma ni fenye ka fenfo min te sariya kuno sariya mi bila minna bon ko mugo min ba dabo kama ka boli jani ka sagi ka filime o be cogo ni ɲana ne be deresi munun kɛ n'a y'a sɔrɔ a b'a kɛ ka kuma nunu n lamɛnni hakili ye u ko kɔɔriya bɛ hakili ma wasa n ko min ye boli karili ye o tɛ a gurujali na karili tɛ mɔgɔ sɛnpulu ta ye n y'o de fɔ n ko minnu ye hududu ni hadduw ye o bɔbaga ye faamaw de hari sɛbɛn tigɛ yɔrɔ ni hujɛ fata ye sɛbɛn tigɛ ka bɔ mɔgɔ la n ye bunesɛminu ka sarahu a ye tɛnbihu kɛ a ko min filɛ nin ye a ko mɔgɔ kana nin jate mina ko hujɛ fata ye dɔ ka sɛbɛn tigɛ e fana kana mɔgɔ dɔ na k'a ka sɛbɛn tigɛ ka bɔ a kan na ko i kan'o kɛ dɛ a ko nin ye sɛba de i n'o tɛ kɛlɛ kɛ e kan ka min kɛ a tigi nasiha k'a ye ka kɔnɔndiya k'a ye ka sabe haramuyali ni ka sabe sirikuya fɔ a ye n'a yɛrɛ ko tiɲɛ la i ye min fɔ ne tun t'a dɔn mais sisan ne yɛrɛ bɔra sɛbɛn ko na sɛbɛn ko n bɔra la ɲa ko n ka sɛbɛn fila tigɛ ka bɔ n kan na n yɛrɛ de ko i ka tigɛ wala i bɛ se ka tigɛ mais o yɛrɛ tɛ kɛ ko e k'o bɔ kɛnɛ kan dɛ ko yira bɛɛ la k'i yɛrɛ jira ne kɛra sababu n ka dawa kɛra sababu n filɛ ka sɛbɛn tigɛ ka bɔ mɔgɔ kan na o ye yɛrɛ yira de o bɛ na ni balawu ye jamana kɔnɔ ni faama ye o ye a b'a fɔ sisan e fana kiri ka damana faama ye dɛrɛ n'i bɛ mɔgɔ sɛbɛn tigɛ ni ma nin kunbɛn a bɛ na ni ko wɛrɛ jamana kɔnɔ ko de y'a to faamaw b'u kunbɛn donc a tɛ bɛn mɔgɔ kelen ka ninnu kɛ hali ni mɔgɔ dɔ ko a ka bɔli jani n'i ye hari bɔli jani dogo la i kelen n'a kɛlɛ i man ka kɛ yɛrɛ an bɛ jamana minnu ni sariya jamana tɛ ni jamana tun ye tawhidi jamana ye e yɛrɛ b'a dɔn ninnu n'a ɲɔgɔnna hali n'a sera faamaw ma ka d'u ye tawhidi jamanaw de olu yɛrɛ bɛ mɔgɔw laso ka mɔgɔ bila nin n'a ɲɔgɔnna i bɛ se k'o kɛ mais e bɛ jamana min kɔnɔ i b'a dɔn ala ka sariya jamana tɛ nin sugu hali ni min ko ka bɔli filɛ a jani ni e tɛ mɔgɔ ye ni karama ni magama b'i la ni bonya ni karama b'i kan i ta so k'i yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔw dɔ bɛ yen dɔɔnikɛbaga don jɔyɔrɔ dɔw b'a ye jamana kɔnɔ palasi dɔw b'a ye jamana kɔnɔ ni mɔgɔ min ko n yɛrɛ ye worodu di mankin ka bɔri jani kelen n'a kɛlɛ a ka bɔri jani foyi tɛ bɔ a la karama min b'i la bonya min b'i la magama min b'i la o fana b'a dama mais e mɔgɔ senpuluw tɛ hali ni mɔgɔ min ko ka bɔri jani mɔgɔ t'i dɔn i dɔnnen tɛ karama ni bonya ni mɔgɔw ka fɛn t'i kan ni hara ko ka bɔri jani i b'a fɔ ayi e yɛrɛ ala kama e yɛrɛ ka tasuma mina ka jani a tɛ foyi k'i la u bɛ hali n'a a y'a d'i ma e kana jani bɛɛ ɲana i b'a fɔ i b'a minɛ i bɛ taa n'a ye i b'a kɛ lɔgɔ ye i b'a kɛ lɔgɔ ye ou bien i b'a kɛ cogo min i b'a kɛ o cogo la i k'a kɛ gundo ni dɔgɔ la i k'a kɛ ni gundo ni dɔgɔ la mais min ye ka bɔli jani mɔgɔ senpulu tɛ e bɛ jamana kɔnɔ silamɛya sariya jamana tɛ ka sagi ewa k'o filime k'o bila réseaux sociaux kan bon a tigi ye min kɛ ale de m'a ɲɛ o man ka kɛ alors parce que a bɛ komi e fana kɛra jamana faama ye e fana kɛra ewa i jamana yɛlɛmalikɛla ye ni bɔlɔ ye ni ciden ko man ara minkum munkara falyughayyiru biyadihi hadisa sarahubagaw bɛ ninnu bila faamaw de kan ani maralikɛlaw ani mɔgɔ min ni a se b'i ye yɛlɛmali bɛ se ka kɛ bɔlɔ ye i bɛ yɛlɛmali kɛ bɔlɔ ye mais ni mɔgɔ min ni ka yɛlɛmali kɛ bɔlɔ ye o se tɛ e tɛ faama ye faama min yamariya ciden ye mun fɔ nin kɔfɛ fa bilisanihi e bɛ bangeli de kɛ ka bange mɔgɔw ye ka wajuli kɛ nin man ɲi nin ka ɲi nin ye haramu ye bon ni ne yɛrɛ ye min fɔ yɔrɔ min a bɛ kɛ balawu ni fitina ye fa bi qalbihi i b'a ko ni dusukun ye o ko o wala sɔsɔ yɔrɔ ye ka bɔ yan kana kɛ ɲana donc an ye min fɔ ye nin de min ye haddu ni sariyaw ni nin ko sugu ka bɔliw kari ou bien ka mɔgɔ ka bɔli jani ou bien ka mɔgɔ ka kaburu wa jɔle ka taa kari o tɛ mɔgɔ senpuluw ka baara ye dɛ o ye faamaw de ta ye ciden tile la ciden ye Ali ibn Abi Talib de ye ci a taara kɛ Ali ma taa kɛ n'a yɛrɛ ye Ali tile la a ye Abil Hayyaji ci ko a ka taa kɛ de Abil Hayyaji ma taa kɛ ni a yɛrɛ ye
donc mo sempulu kana nunun ke ni yere doni ke bawo bede benembe ninka ko minye haddu ni sariya wuye ko mo sempulu te ulu bo mogola ulu bo baga mogola ye fama wude wali amurin marali be munun bolo ulu de tayu wuye doni ke baga yere nyaaye doni ke baga doba la daga yoromi ko mo sempulu ika haddu min bo ube ka sariya mun bo ko mo ni ika jo marale ko ika jo marale e yere bese ka haddu bo ola tuman bunu Suleiman Rahile nin fo ako o fana te ni wakati la sisa ako jonko ni jomaralen ko te ni na ako doni ke bangu doye min yere fo ko bese ka haddu boni yere ala ika jomarale ako anto fana wakati la sisa donc ambe min fo mo kan nonu famu ate komi ambe fama defala ate komi ambe tinyali kelawu defalila la nyini to yede har an yi famau defa an bai famau defa ni qur'ana ni sunna de qur'ana ni sunna ye fama defa min ka un boke an mo ke ko nye famau defa nya ke da nye qur'ana ni sunna de defa ala fahmu salafu salih an ke cele kala defa bagay fana an be kuma de qur'ana ni sunna ye min fo idda o yorola haro do nyode fo ngo hada madenya islamiya kanu mo chogo hada bene ye islamiya defa chogo hada maden du sura islamiya ma chogo islamiya chogo ni sababe suma sariya de la nunu sariya ye nyogonta iba hake nunu sariya ma nyogonta ibe sariya tata ete se kadimi kateme alaka ala sosola koro ete se kadimi kateme chidenka ne qur'ana ye feunna ti chogomi chiden ye feun po chogomi sarfu salu ye feun ke chogomi ni eko ebe temela ko dusule na kateme uluka alla bambe ke munye bolo sara jugu che ibe sara jugu de che parce que alla de ko qur'ana kono ako umman yusaghi rasula min bari ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'ati masira ala de ko ni mugo ye ciden soso kinya bangalen ko feye kanda bangalen ko feye delila bangalen ko feye ko ciden ko nin ka fotere ciden ko nin ka ketere ciden ni min ketere nin kera ciden nyana ya sabati dende o bangalen ko fe ala ko ni ye ciden soso o yettabi khayra sabilil mu'minina mu'minu be farala nyogon ka min ke siraye Sheikh Albani ko ni mu'mina ko tafsir kalaw be bolo ni mu'minu ye jonye shebaw tabi'inaw nin jama kulu saba farla minka kam min ke sariyaye ye soso parce que haru odo ko nye odo min ke odo ko ale ya bila do ko sitika ko ay aya de ke kulu jabi ko tilika ummati qadi khalati la hawla wala quwwata illa billah nin ko ewa mugo chama fonnan kay chama be min baruka a hata gilendo ulu yere ka kale ka gida kala ako tuma me ulu ye o wojo bila doma ko ko mugo katugo salafu kata boloko ko doye aya de sabe ka bila sitin ka ko tilika ummatu qad kala da ko wala so una ye min ko de fulen ni nyaw ay kan kata kala de ho katugo salafu salu kata boloko anini aya be nyon sirala ako kuma fuleni de mene e gire de kankata kala folo ni tilika ummatu fora ومن يساغر الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مسيرا وتيا صرفوا دليلا من بقران كنن كتو صرفوا صالح كود فلن نيمن ala ko ni mugo ciden soso kanda bangalen ko fe ye ciden soso mu'minu farla minka mu'minu ujena minna u farla minka ka ke sariya ye soso ewa ala ko ni yere to min bolo ni ala bi to bolo ye sira min ta yere ye sira min kriye yere ye sira min bo yere ni ala bi to kare me yomal kama do bi bila jahannaba ko la gara min bila jahannaba ko de mogo side te qur'ana bila mogo side te ciden ka sunna sahalen bila mogo side te salafu salu ka tabulo bila ko be hera sorjian kono o teke koy na yesira ta qur'ana ni sunnata la fam salafu salih ate foy sorala ni kuma solini to yamate
ani tinyali ani fitina sira na bora kono fitina do ala de yutanu cide ne yutanu wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان سلف الصالح كتو نيغو فليا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار ناكو والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار ويجون صحابة والذين اتبعوهم بإحسان ويجون تابينو أني تابينو أني فوق تجاولي مغو تغرى سلفو كتابولكو fokata jawle mo min tuura sala fokata boloko donc ambe min fawye jamana kono aye dina kanu chogo aye dina defa chogo aya jija qur'ana ni sunna ala fahmu salafu salakana bo kono de ni ay jamana nyerebe fitina be kasara la qur'ana ni sunna ani salafu ka famu bilalinde do koy musrikiya min be nin jamana yere kono bidiya min yere be min jamana kono karamogo yere ni ewani nyogonche kutuba kala naw yere bolo alimamu yere bolo mushrikiya mun bu bolo bidiya mun bu bolo be jamana lafiya wal fitnatu asaddu min al-qatl tusrika law do ko wal fitnatu asaddu min al-qatl ko mushrikiya ka juguni mo faay ko tusrika law do yo fitna o ya tawsir mushrikiya de mushrikiya min be jamana kono ka juguni mo faay karamo ye nyanyine wala ambe mi fala kambe sababa ma anka dina imamuna maliki ka kuma anka nanyina ko koy la yusulhu li akhir hadhihi al ummat illa ma aslaha bi awwaluha akonni manto laba aw tese kasira sita ko be dina dilanaye na benya ni dina bejo na be dilafana fom manton folo ye dina dilani minye fa ko de ke manton kun folo ye dina dilani munye alquran wa sunna awani amma qur'ana ni sunna de taka jamana injila la fahmu salafu salih nan ko be boni sira de ko be nin jamana dilana atenya koy mbe ala dilala ka jamana inya ala kan sage kata qur'ana ma ani sunna ala fahmu salafu salih bo koni wa dodo ko nale tara sugula nale be akam manga sadayele ko be bismillah fo ka wuzibillahi mina shaytanir rajim fo ka do fo ka kam manga sadayele ko do ko o ye bidiya ko yala manga sadayele do kere lembe wa ande do kere lendo wala do ko ni do be ni be do sugula o do yere a hadisa kuma bala a sanadu me doni kama ko do de do bashi tala ka fo ni be do sugula ibe do min fo o do be me ni ko ni be ka e wadayele bara ni ba ke ni ba damina ka fo bismillah bashi tola ni be ka be wa bitigi dayele ni ba fo bismillah ka dayele o be ni ba datu ba fo bismillah ka datu bashi tola me ka damana do kere yere ye dongo do bitigi dayele to e bo fo o ye bidiya Como? Bon, nous, comme d'autres ko ale ye muso la tubi ka bo kerece yala ka fu comme wakati labaw na ko muso ka liman yalla fura
aka bato na ka limaniya lafura i m'o de fɔ bon ko muso ko ale yɛrɛ nimisira mun na donna silamɛya la bon o kɔfɛ ko muso ka mɔgɔw banna muso taara ko ale ko a kana taa ko muso taara bon ko n'ale ye muso in bila ko a bɛ i da sigi wa a ka so kɔnɔ a bɛ i da sigi yɔrɔ min juma bon ni sugu an bɛ min fɔ a ye fɔlɔ e bɛ yɔrɔ min alimami minnu bɛ mɔgɔ ɲuman minnu bɛ olu da don nin ko in na ani bɛ nasiha ni wajibi min kɛ muso i bɛ olu de kɛ fɔlɔ mɔgɔ ɲuman minnu bɛ alimami minnu bɛ i b'a ko ɲɛfɔ u bɛ muso wele u bɛ e wele u b'aw bɛ ɲininka ko bɛ lahala min na donc nu olu ye aw ɲamariya ka nasiha ni min ye a b'o kɛ mais an bɛ nasiha gorobali min an kɔni bɛ jaabu min fɔ tellement que ni muso tant que muso kɔni ma bɔ diina la hari a bɛ kuma minnu fɔ ne nimisara nin si t'a ye mais tant que dankaniya kɔni ma sɔrɔ ko a murutila a bɔra diina la n'i y'a bila i da b'a kan a bɛna i da minɛ i ka so kɔnɔ ni bilali ye kelen fɔlɔ de ou bien filanan de don a bɛ yɔrɔ min a bɛ wuli ye ka na i da minɛ i ka so kɔnɔ n'a ka i da banna a bɛ taa n'a yɛrɛ ko fana ne bɛ yɔrɔ min n tɛ ne ka so kɔnɔ n bɛ i da kɛ a bɛ i da kɛ o yɔrɔ la mais ne kafira kɔni ma sabata kan n'a ma bɔ diina kɔnɔ dankaniya ma sɔrɔ a bɛ compter silamɛya la donc i da b'a la n'i y'a bila n'a sera ka na sagi ka so kɔnɔ a bɛna i da minɛ ye n'a ma sɔn kɔni i ka so kɔnɔ a bɛ yɔrɔ min a bɛ i da minɛ ye bon ko dɔ ko bɛ mun kɛ ko bɛ mɔgɔ kara kuranna la mais so kelen kɔnɔ musow ni cɛw bɛɛ bɛ mais musow b'u dama cɛw b'u dama o bɛ cogo di a ɲuman ye min ye musow ka kɛ u damana kalanyɔrɔ la cɛw ka kɛ damana kalanyɔrɔ la mais n'u bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ kalasi kelen kɔnɔ hijabu tɛ musow la nin tɔgɔ de ye al-ikhtilat nin ye ka cɛw ni musow de ɲagami a tɛ bɛn parce que ala ko kuranna kɔnɔ fa idha salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijab fo hijabi dɔ de ka surun ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ so kɔnɔ musow ko farikolo bɛɛ sutura u ɲa tɛ u yɔrɔ si la ou bien musow ka kɛ u ka plafond ou bien fini u k'a dɔn musow ni cɛw cɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais n'u bɛɛ ɲa bɛ ɲɔgɔn na hijabu tɛ musow na nin ye ɲagami de a tɛ bɛn سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ko ni mɔgɔ min ni nana fajiri la e bɛna misiri la wagati min i y'a sɔrɔ salatu bɔla b'a kɛ ka salatu bɔ e jɔra ka salatu bɔla ka saliwele la ka jaabi saliwele la saliwele bannen kɔfɛ i bɛ misiri fɔli arakan fila de kɛ fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ arakatala fajiri kɛ wa an ye nin fɔ ka tɛmɛ dɛrɛsu in kɔnɔ yɛrɛ yan iriyadu salihuna dɛrɛsu la an y'a fɔ ka tɛmɛ ni kɔni nana salatu bɔ wagati arakatali fajiri kɛ dɔrɔn o y'i wasa ka bɔ misiri fɔli ma parce que cilen kɔni ni dɔnna misiri la ko i kana sigi fo i ka arakan fila de sali o arakan fila kɛra farada ye sa wa o arakan fila i bɛnna farada de ma o arakan fila kɛra arakatali fajiri ni kɔni arakan fila sali ka ban misiri fɔli wɛrɛ t'i la arakatali fajiri arakan fila dɔrɔn sali o y'i wasa misiri arakan fila fɔli wɛrɛ tɛ